subhanallah ikana ni foina de alan ce ko ni jara ne koy ha antanya na ni nga fanta ya banene ala koreke ala ni tian bara mi ni tian duma na fourne basketi dige ga dese courage ma donné la ne koreke fele galda ni jara ne koy bolotan akun kadle ne chema ke bolotan doro ne sumo ko ke bolotan quoi alan chala ni baraji koy ni tian bara mi ni tian duma ni tian bara mi karamo ko ni tian bara mi ni tian duma ni tian bara dille no karamo ko ni jora koy karamo ko mundun kera di karamo ko ni ko ke fla ke gabalon tan bay ko ka pop ta ta ni ko ka wa ay kontara bele bale soro ni anga fande abala nem na karamo wa dubla ni tian bara mi ni tian duma ni dille karamo jara ni dille bi koy korake I wolo korake wa wolo korake no wala nga du dinga folo yere ukanga deme eko akera bolontana edo ka kera bolontana baya fle ko mi belle fone si akanga deme bari dili inyebe Allah uba fo ko dome ma moko ma wala dome manga adama de made uko dome ma moko luma wala dome manga adama de made umanga dondo la ibike bolontana de dondo la ibike karamoko yala de dili neta kero de ay fam bosa jidda haydallah muhammad rasulullah dili neni bolontan subhanallah ne nga demseniya beke bolontan la anga du kono nana madama kumeta kuma ne fafe wala sa ne kata ju ko u deun fa ala ni kere de bal subhanallah dili mo de manu ga yan ya dile ne may bolontan na me malikan folo ngani adam ni dile ni kuma ni tinyi sila ni kuma ni tinyi sigi la fangan joka fangan sigi doni di to me shaytan dile ne may najida sajiri ma joli man yoro arama de I joli man akuma na skodo fo suno deli me min fie don't temena boy aka haram don't temena dili bolontan ko ni yere fe bolontan bay bismillah sajiri ni nani bolontan dicté ne be sans faute de kan sans faute akaramoko kan damne bolon betan ikomi ni ibola karamoko du kono doron atinya fika sigi akadu damere masuno dili ne may no karamoko be do ismo ki se ke to wala ere ke bolontan sajiri alne ne tamato ko mo de ba fo ko ni do ni ko la ke de kuno nga fi nyininga mende be sireka ko wagele flavor kuma ifodori ba ke kele ayi kele kute sajiri ye bolontan fodora ye miriri janya ko jugu ne miri jana sajiri miri la de I korake kanga demedi akanga deme suno ite jila don jila awo obo kanu wata sore ka dogodon suno che suruni mkumeke mili ko na be bolo mine uwa fa abla tabla neredu jila nga wakati Allah wa ya fotuumna sumalaba de kume janga ga egolla ere ka sando machi dili o machi ganaka ganga fantala fo penalty la ite penalty do penalty do tirobi ini gade keleme do mina antala tirobi la dili ye sajirani mukamunu kumeka jole arabudi ene wende arabu be kumejia Allahu akbar mo beitadu bosmela bak me golla o benani arabu ke chekele na le adundoro ube gain mais sisan arabu ke kilin alika capitaine ina foka ekipu nyamako odi kantu mimina penalty tama arabu kana ako sharan helan ebo ojume ko Allahu akbar ako ko shara abla droiti fe he Allahu akbar asro dili sadir nafi fon ma ko karam wa kare ni yoro la asro arabu kan ne kala arabu kan amena de bine fidini ne fana ko ngo sumaila halan droite kinimolo halan sumaila ko nyame chay bolanta ndoro subala ba ke pop arabu kan fo sega seranta halan arabu kana wore be wole droite kinimolo halan Allahu akbar dili karam ko halan
Oh, goshi dum. Hilan. Oh, bele de diri nyabe. Ai hakili de kadi al ni makalani hakili kadi doron. Oya nyana woli. Je karam we mugo bari ku. Jida. Obeka ubanga kani machim foko serukete anti serukete. Hakili to machila. Hakili bala ke karam go. Bala ku bolon fle ku. Sajiri serukete mane ka kuma meri. Suno mali kungena. Dili. Maino okumana. Ne ko serukete ma. C'est-à-dire penalty nti wakati asoro fien de beka ci terrain ngono malien beto abura ka penalty ta don kala amena de awo c'est-à-dire serukete ballon da ne nana fo serukete kulukoro ngo karsa kana ballon ci san fien ka bo terrain ngono anjuga ka boyan amane lame afleni ka boko fedronga ballon ke pop bo fien de ballon pour se ga gardien na Urukuma fora no serukete kuma le meka ballon bla sans faire là urukuma na fora kuni mogoro ba ko kiga munkeke ka so ma bai ibara olu sigile mu olu jole ntu non dili ballon sura kala mo ge ha ibe Cristiano Ronaldo setia din seti anga so ni seti ga so be kunye sunu nyoma ballon tan to ne ko ke ballon tan ne ko ke no le ku ballon tan nyoma fe mais akuma sans sur le watiri dili Cristiano be Allemagne ne koy kuma ekri Allemagne kewa bele de ye doke ifuna ay abe fam ko ye doke de ko teni ga kuma posade la men la be ke bina mu ko ke na be mi kare ko ngona bu mako yan Cristiano fina asira bolontana di Cristiano sele bolontana Cristiano tara ko kan jamana ka so ka taayde de sino Cristiano ku file kiri ngule be Cristiano do nan ko ngaso nyi shinu nyoma ne koroke ni Cristiano ku meta u dige balontana depuis u fitini ñogon fe ne yara ku me basketi la nga ne ka basketi je me ado de kirani la quoi donc ne fele basketi ko Cristiano ku yemo ka fimani dili Cristiano ku yemo ka fimani Cristiano ku file kiri Cristiano ka tuwa buku me wa ma do ni kuma fone ne atiga boda ku amale ne do wa 100% atara fila ere ma inore sinon ne ko rege tale fle tuko mina ale fere u yale tatenga tana le balontana ko kuma be se doni mais ala ke santi kunte ne ko rege bo parti olu do mo dama don de choisir kata on ne ko rege toure ne won ko rege manga be nyela bo ibe Bokar Surunda Bokar Surun sa ala Bokar Suruni akilta la awagli bala jaja o Bokar Suruni ko o fana ke korake papier sur tigamna ale fana papier sur ne kata Barcelone o kelenga nyesoro ya to ke Messi sino Bokar Suruni fana kun fleni daba nani yorena Bokar Suruni ke o Bokar Suruni wole sa ko Messi 600 faye dien trophée beta o Messi o fana malene ja o be da o were uluka sofle daba nanna Voilà. Didi. Vadra. C'est le volontaire là. Vadra. A passé que. A passé. Vadra me passe que ne moi. Vadra volontaire à toi qu'il est. Il m'a passé. Ah, il jo. Bon Vadra ka. OK. Voilà. OK. C'est bien voilà il volontaire. Chabla dri. Chabla fi se volontaire là. Yeah. Hota kalamo. Oh. Ni Vadra. Serukete ka entraîneur ni. Serukete bon. Entraîneur ni. Serukete ka entraîneur ni. Serukete me Eto do. Volontaire boy. Ai. Ote. Cristiano. Cristiano kon. Cristiano ka entraîneur ni. mais Cristiano Cristiano kele club ni toko. Hey, o fala te ku. Messi ka entraîneur ni. Sonani. Club kele mo. Vadra club ni toko. Club ni ko puchin.
Badra. Non, tiens, il va faire nous. Mais il a volé, à me faire Sani. Il a volé, il va faire Aminasa. Il a volé ça. Ah, oh. Il a volé ça, on va gâcher. Ah, oh, mais Julu. Wamuga. Ah, ok. Nadi bolo ikele wamuga. Ah, il fait avec douala. Ne reflète comme ça. Ne me vois entrer moi dans ton idiko. Ah, ne me vois entrer moi en fait entrer moi dans ton. ah, ouais. Il veut me entraîner. Messi. C'est lui qui est à Cristiano. Voilà. Ah, mais il va au Badra, c'est-à-dire il va au wamuga au gacha là. C'est ça. Maintenant que mugwanfima wa mugwanfima. Voilà, il vaut mine. Au fana gacha ni wamuga quoi. Ah, Ka bolo fira mu. Wamuga la. Ah, Badra. Ça. Ah. Bolo wamuga. Aba kiri tora. Mais dora wamuga abita ma afashi re. Ah, shawara. Ah, nan bolo wore. Shawara nan bolo. Ah, ande. Cristiano Badra. Messi Badra. C'est lui qui est à Badra. Tiens, mon ami, on a vu qui Ouais. Voilà. Mais la petite cour est qu'elle n'y est. Tiens, lui, c'est mon ami. Arrête ça. Tiens, tu vas refaire un animal. Tiens. Oh, ure ce mun da kuma to ta bam su na fenta yi ne kuma to ka sigle daga duna ina kilibi kan bla flav ne skale do iska adu filay ma Bakar Suron ni ratala to ka Lionel Messi adu filay ayele trophée na suka betain ayele de kasa waya to Barça ere sirata de pali ere bula Barça la ko ere te ganna mobile Bakar Suron ni be ko indi meni ngol Allah akbar dili sajiri ngo okmene wule ko sakenani ne re to ka kuma sajiri ni ne kuma dribble ke mamunu tene donc kuma do albitri bi balika ne to dribble la do ka flinge kana ne sene na soro ni ballon ro lentala ballon wona re sene la jida woni ko ne seni bolay ba fo ko no ko ema mene na fro ko pridron ballon me beto en kana no ekelense ay ni ballon tu mene bolo quoi tellement que ballon ni ne sen chebe surya kuma do albitri bi flinge kana gerene sena kala na soro ni bolo ni noro lentala on bolo wole sena de wa abi go se gono kana soso kana mo nyo ko bunya kwa ai kana nyo ko bunya sa dili kana soso mani ko basite iba fi kroke kone ko ne kramo ko kuna be balontana kana sporteru lame kana sporteru lame akajija akajena ere hakilna anaka ekipuye ni zerani ka ekipuye kika ekipu ka ganyawa aka haramu abisi baya soro ma fai ya famu kana moja mugo bari ku ibolo ku mugo telefe mugo ti do mugo bai che manya che koi me kla ka ngam dawo yirila dili me kla ka ngali pok me dawo yirila me dawo do bene boloni na affaire fin 22 millions ou soit 23 millions ni biso sura haram ga me kla kulu yidi le ba fi kuraka kono ko akana sporteur la me nabe bolontana dili nay bolo mine doron nabe couloir de la walma be mile la walma be natural la aki kemo ko kan bari ni mi kiuka ni yuki ka obisila ya famu mais non metanseli dili ka félicitations awo nga kana nyine fana re fodima maega fo à chaque avantage il y a un inconvénient volontaire inconvénient et blessure de fodima maega te fo fini kile mo ayi meka fo e volontaire inconvénient et blessure na blessure la doro ya kile be minate ko e kama joli fo ko chaise no ana ko te stra la doro no fo te fo ko na bli dile medo ha awa bali ku ni galontige ne ko lo galontige ye inyu wana do ne kana mo wallahi la ilaha illa mu rasulullah on kulu de sobe bulo ko ni lu fe ko lu wari babo ni so tulu ba jagala te koyo fante be ni ngani fagali dala dumuni to wo sura yere ya ambe ami to mani yi saw Oh, this is mon ami Varan. Ja fona ni mago. Ja. Ora fona ni mago. Ko bene. Che, ora che polota.
A fait la tenue, tu sais quoi? Tu fort non? C'est ça. Oh. Voilà, maître. Voilà, mais ballon tourné. Kamalen kɔrɔ bɛ yen kamalen kɔrɔ bɛ yen. Kamalen kɔrɔ cɛ fila ni fila minnu ka bon ne ka jan den. Bonya tɛ mɔgɔ kɛ kamalen kɔrɔ ye. Ayi sa k'i ka ballon fili ne ma dɔrɔn e b'a fɔ ko ayi a ka ɲi a ka ɲi. a y'a fili ka na dɛ. Mana na ko dabila sa. Ni mana na ko dabila ta ye. Ena ala tipi tugu gɛlɛ ye balontan ye wa. Ay varan de gɛlɛ ye fa jumɛn balontan ye. Diɲɛ yɛrɛ bɛna foyi tɛ balontan dɔn. Ayi ne yɛrɛ kun Depuis ala k'i da e delila ka pitugu gɛlɛ seli balontan na. Ni pitugu gɛlɛ kun bɛ mɔgɔ kɛ balontan ye. Mali Messi san joli kɛ pitugu la mɔgɔw ɲɛkɔrɔ a taara min. Pitugu gɛlɛ ye fa jumɛn balontan ye. varan balontan bala ma misɛn wa. A t'a to mɔgɔ ka dɔn mɛn wa. Cɛ karamɔgɔ pitugu dɔrɔn. Pitugu minɛ dɔrɔn tan n'o de bɛɛ tɛ se wa. Ni ye salibatɔ balontan de. Mais aw sen aw ni seli balontan sen bolita a ye karamɔgɔ sen sa. Est-ce qu'il va dɔn. Aw tɛ se balontan ka tɛmɛ karamɔgɔ fara ka misɛn karamɔgɔ kɔrɔ quoi. Dili dɛ. N'i ye cɛ o cɛ du kɔnɔna na balontan na tigɛ la. A tigi ma denmisɛnnin kɛ. Tigɛ la. Karamɔgɔ. Mansin denw. Karamɔgɔ. N bɛna mun f'i ye c'est-à-dire ni fɛn ninnu ye garisɛgɛ ko de sinon san kun tɛ ne sɔrɔ Mali la. Ay bon, varan y'a tile kɛ dɛ. Ala cɛ. Varan y'a tile kɛ quand il était enfant. Blessure y'a sɛgɛn ne yɛrɛ b'o kalama. Blessure de ne sɛgɛn. min fɛ hali. Blessure de ne ka balontan ko sumaya. Ne m'a fɛ yen ko blessure bɛ maa cɛ. I y'a fɔ ko blessure. Ale yɛrɛ y'a ja ale ma voyage. An mɔgɔ min ye Tanzanie kɛ balontan. A tɛ karamɔgɔ dɔ ye. Sisan. Dugu dɔ bɛ yen ko Yuriyari. Hali sini n'i taara ka ne tɔgɔ fɛ u bɛ ne dɔn. A kɛ yan. N'o fɛ yen. E bɛ ko kalama. Sisan. Fana ko k'a seere bɛ ba kɔ. So filɛ a boli kɛnɛ filɛ. Karamɔgɔ yɛrɛ yira na sa. An bɛ se ka dɔɔni kɛ. Karamɔgɔ Ayi c'est-à-dire kuma caman ba in nafa t'a la koyi. Non, ça c'est vrai. Ni sɔrɔ dɔ di kɛra tɛ balonkɛla ye ou bien ni balontan dɔ don. A yir'u la k'a fɔ k'i ye min ye sa karamɔgɔ. Jeli c'est-à-dire ni denmisɛnnin ka balontan man di. Ayi sa karamɔgɔ sa. Ni kɔni sɔlen don dɔrɔn. Ay non, karamɔgɔ. Denmisɛnnin tulo jalo i b'a yir'u la k'a fɔ min ye min ye balontan na. Non, i b'a dɔn Dili ye tiɲɛ fɔ. Jeli i b'a dɔn an ka histoire bɛ diɲɛ kɔnɔ. Ayisa karamɔgɔ. E bɛ se balontan na. C'est i b'a jira de k'i bɛ se karamɔgɔ wɛsɛ contre Vara. E cɛ ni sɛbɛn. Ale fulo t'a kɔgɔya la. A bɛ na a jɔ sa karamɔgɔ i sen d'a kan dɔrɔn i ka n ka cɛ ja tigɛ. E cɛ karamɔgɔ n'a bɛ ka cɛ ja tigɛ. Karamɔgɔ wɛsɛ. Asnya jeri sa. Ayi waro. Fama. Ayi fama bɛ kɛ. Mais sisan Dili, e ko k'u ka match de kɛ o ta. Mɛ match labɛn. Mɛ match labɛn. A b'a kɛ koyi. A mɛ match kɛ sa, mɛ Vara. Mais équipement ne yɛrɛ bɛ kɛ arbitre ye. E cɛ. A yira ninnu na min ye min ye sa. Ninnu bɛ ka ɲɛdɔnya kɛ la quoi. A yir'u la k'a fɔ k'i ye denmisɛnninya kɛ i ye dugu caman kɛ balontan na quoi. Karamɔgɔ. E kun ye jeune ba de ye bɛɛ b'o kalama. Karamɔgɔ. E b'a dɔn e ni cɛ o cɛ kun ye génération kelen o bɛɛ kɛra balontannabaw ye bi. Komi balontan ye garisɛgɛ de ye i b'a yira fulo la i b'a yira Vara la k'a fɔ ko Vara ka misɛn de quoi. Ni mɔgɔ mɔgɔ ye daba la a tɛ se. Karamɔgɔ e de bɛ se yen. Cɛ karamɔgɔ ne bɔnna ka karamɔgɔ. Ne tɛ sɔrɔ nin ko ninnu na. Wala mun de bɔnna. Sa ne ka mɔnɛ bila o de ka di. Awɔ i bɛ mun de bɔ a la. Karamɔgɔ bɔ. Ne to karamɔgɔ la. Ne to karamɔgɔ la. A bɛ na don karamɔgɔ. Match de bɛ Vara ni bɔ sa ninnu bɔ. C'était match amical spécial. E cɛ. Vara Nilo. E cɛ match duman bɛ yan bi koyi. Ala. Cɛ fila jɔyɔrɔ kelen sa. Ayisa. Tɔɔrɔ na yɛrɛ ma ten jɔ. Match de bɛ yen. E cɛ. Ah wɛsɛ. N'o fɔ ye sa. E jɔ. Dili tɛ nin minɛ. E de y'a ka entraîneur o tɛ yan. A y'u la ka fɔ. Namara tigɛ. Namara tigɛ e ka bɔ tɛrɛ. Ayi kabini kelen. E jɔ. Tile a fɔ ye ne ye namara kɛ dɔrɔn mɛ bɔ a la. A ye namara tigɛ. Parce que fila de ye arbitre ye dɛ. Fila de ye arbitre ye. Karamɔgɔ. 1-0. Ayi tabala.
ni kelen o t'an découragé ni kelen. 1 0. Ni danga dinya de aka haram. Albetire ka ni danga dinya de flex ya dra fara en bolon tayo. O danga dinya. Ay karamɔgɔ bolon. Ne te ka bolon ta la. Le football c'est le respect. Karamɔgɔ rouge. Match bana karamɔgɔ ko bana terrain kɔnɔ. Ça c'est le rouge. Flo. Aïe. Rouge ya be bɔ de. A dogal man te ko. Aïe ça, il be bɔ de rouge. E ma ya mu fɔ, e ma mɛ. Nya ye mais il est là. Ka bonga du Ni ke joli ça a ke joli vai. Gwara wuji kwa. Ima namara damne ne ma fe. Ne bolontan haram ya namara. Aka haram bolontan foi tige namara tige. Ni to ma vai. Adia. Karamɔgɔ sira dia. Karamɔgɔ carton jaune ni avertissement. Bon, il be dogal man ke shere ko terrain kɔnɔ. Jena usomoko. Torotuka. Baswete. Demsenu dum. Basula. Nse. Ko mpapa dale nu. Nta fa maka ka diraji. E ote problem. O da to nganga na. O yechi anga ngoto kwa lafiya erere. Chiro kumeya. Chiro tumi. Ni tumi ibla ta karamɔgɔ no femina. A chigira to gudi. Oh karamɔgɔ ka kuya. Ne tagara kuma fɛ. Mais amane lamere parce que a dusu bɔlen ba de do. Karamɔgɔ ye mɔgɔ min ye. N'a dusu bɔla a tɛ mɔgɔ lamɛn. O ye tiɲɛ ye. Mais i b'a to yen nin wagati in na a dusu ka da. N'a dusu dara mɔgɔ min don a bɛ tila ka segin ka na. I b'a kɛ n'a fɔ k'i t'a dɔn k'i n'a ma deli ka ɲɔgɔn ye e k'o kalama. I b'a faga ka yɛrɛ de k'a bɔ i ka jate la pewu. N'o kɛra kɛ a bɛ segin ma. N y'a faamu. N'i ka kuma bɛɛ mɛn o de tunu n na ni ɲininka o de la n bɛna sira nin. Awɔ sira b'i bolo. K'a mun fo. N'a mɛn. I b'a dɔn nin tɛ ne ka kuma de ka ca. Ayisa cɛ A to tan to sa. rouge. Ayi abana. Urusi ka di mɔgɔ jɔlen ma. Ayi e ma kɛ dutigi ye wa? Ai no. E ma kɛ dutigi ye. O do ba ko A fa mankan dabila. Karamɔgɔ a f'i t'a la. A fa mankan dabila. Ayi mɔgɔ min bɛ ka supporter kɛ ko Urusi. I bɛ mankan de dabila. Bɔ terrain kɔnɔ. Ili abana a to tan sa. Sisan an ka bɔlɔn na mɔgɔ tɛ yan. Bɔlɔn na ma. A ye jɔn ka di karamɔgɔ ma fɔ. Cɛ bɔ ka terrain na sa. Bɔ ka terrain na. Ayi Dili. Karamɔgɔ bɔlɔn b'i bolo. Dili nin bana koyi. Karamɔgɔya don. Karamɔgɔ. 2-0. Ay yara la fana go ka fa ma gire sama yo yo be ga sara fa ne sira ni nga bia sima ko 2-0. Le billet est validé. Et ça fait ballon ni Barama. Varan 2. Karamɔgɔ 0. na haram ni namara di Varan ya fo ki ka kuma bɛ. albitri ba fa albitri le be Pas évident que ça bloque musique na dama water no musique. Karamɔgɔ. Adedo. ay abana go ay ne a so Toujours regarde. Ta ma tira ka bɔ. Ay mankan dabila. Bi ka urusi di mare. Karamɔgɔ. Bidona. Karamɔgɔ ya minɛ. Kaya minɛ. Karamɔgɔ ya minɛ. A y'a bɔ bila. A y'a bɔ a nɔfɛ bi. Voilà, a ka fini ne bɔlɔn bala. A ka fini ne bɔlɔn bala sinon an bɔra lo fɛ. I b'a sɔrɔ ne kama a ye ni fili ba in ma. Bɔlɔn bɔra a nɔfɛ dɔrɔn a don. balanya A banna. Bravo. san do be ge de na na ko bala Ko jumɛn? ne ta danga diya la kinga ne ta Oya fɛn. awo ince. Cɛ. ne be ge de na na ko Tigi ni ɲinɛ. Match bɛ bɔ a ko. Karamɔgɔ A ta tɛ bɔlɔn ye koyi. Karamɔgɔ tɛ bɔlɔn yan. Kan tɛ bɔlɔn ye. Karamɔgɔ. A cɛ bɔlɔntigi ni mɔgɔ si tɛ filɛ an ka kulon ni bon na. Ti cɛ ka ci b'a ne bolo ka ne dimi hali ka fini nin ta. Ci b'a dɔn n bɛ ka wele ci in na. Ci in to yen fɔlɔ ma ye. Ci in to yen fɔlɔ. C'est bon, an ka nin bila. Cɛ ka cɛ hali sisan i ma ɲininka tɛgitigi ninnu kɔrɔ. Ayi, n ko ne bɔlɔn bɔ a nɔfɛ. N ka fini de bɔlɔn na bɔlɔn na. Cɛ ko ne kun t'a karamɔgɔ fɛrɛ. Karamɔgɔ fɛrɛ jumɛn nin bɛ N'a se ka. y'a kɛ tan dɔrɔn ka bɔlɔn ta tuguni lajɛ.
Yo me da da ka Ei, dele wala ma che. Ni. Badra. Badra. Ah? Ai wari min ne ma bana. Nga balo. Ah? Nga balo. Ne balaka efisɔn ke ka mɔgɔw kunna olu mɔgɔ de jɔlen ka balo la Efficient. Compétition. voilà compétition Sisan ballon i m'a fɔ i ka ballon i bɛ mun ta fura awɔ a bɛ karamɔgɔ Avec karamɔgɔ bolo. ne ko karamɔgɔ balo sɔn bolo wa ou bien jɛn de balo sɔn bolo A y'a bosi. ayi a y'a bosi an na de o y'a ta ye o tɛ ne ta ye A bɛ a ye n ka balo ɲini A bɛ a ye wari min da banna A bɛ karamɔgɔ fɛ yen. a bɛ karamɔgɔ fɛ A yen bɛ. taa dɔrɔn a b'a d'i ma Voilà. awɔ Badra. Badra. Ɲɛfɛ. ɲɛfɛ a bɛ ɲɛfɛ Awɔ, da dɔ ye. awɔ Da dɔ ye. Oui. Cɛ ka cɛ ko sira la sa. karamɔgɔ Jalo. karamɔgɔ n ka balo nɔnɔ su bɛ bɔ Ka taa sali misiri la, a bɛ fɔlɔ. Jilani Sumela bateke bala mu to ndoro mu sena ka to bolontana nem na follow ha ala oi Jilani de génération kele an Sumela ba champion Allah wa kibaru Dili ko naskaro ben ta fa c'est-à-dire me kuma be men de fie ni ya don dron ne be kuma fie ti dala quoi kana to ka boroke ne fe quoi e to Jila we i so mo do to Jila non koroma tigali ta fe ko parce que konen nu c'est la bolontana dron we début de na drive ne koroma tigene ta fe quoi en ala che de ku ka kalli tigene en ala che che mfonde tente ni ala ni e se ni balo era ku ta fa ni fe e ma flok mega buruji de ali e ma ai ne supporte to ne ma fe ngonu ne mara to yo ne istra suno wallahi ti se bolontana ne dili kadi sigine kulura ho nin jinan de ba fore ne dole ndoro bolom na dane sira binduru ne sira bolo ni ga sira bene sira re ni na re o Sumela ba do tane no dili iwara chokorobo ni demsenu nga machi do na ke an sigi dala clip lena ne bena e wule dore ka ti sigi kanele ni tarala ma fa ha ko be do ne support ya kan shu ka ni tarala ma fa kata sigi mo lo kane ka ko tare support ya e mo mi se ma bolo so flo ni barambolia e be ti sigi jonga bolo tare ko e ma ye nu ne mi kene lawa ite jene nyera bolo tare o ma ne glissien ere ma yewa ese o ma glisse ma jabu be kene la yama fo i makina ne puga galo tiga sunan na ba ba dili ba ci te sa ni ba de dalintene na kwa ni ba de dalintene na doron a fone doron kwa ni bi ife mu ai da wa te kana puga ai no ni ma dane ka kuma la doron i ba fone ne be nga kuma utun kwa kana fo ni atela ne mo me ga fon i ka fi kura ke aka kolosi blessir la billahi abenere la basi te sa dili etenere do billahi etenere do sa ali basket te sala John ali ko bolonta ka fite fana ma fa ke basket ke tiene do ngi ni ala ni kira te basket o bilala ti basket ke la furute buya billahi basket ke la furute buya furni fly bolo i ko to ban na bolo nyinna ne ma basket la dili sampera mi nyogon don we ma me nyogon don ma fo na ko Cristiano Malene wa ma fo ko Cristiano finero ne kumaro lawa fene munu fo se ne kumaro la ala kama sa ala kama doron kwa dilai ala kama kwa ibara kumaro la ne mi tema yeo musumani nga afoma ni de kwa ka usane ko chokora bato bolo ma we lo ko mi tiri bilita bolo la de dile kane doga ka bawa bolo ne lo fe ka zerbaro to ko fone bolo ma mi lo fe ga yake Ronaldinho ma bolo ma chokoro ba lo fe wa wene kele o folla ne lawa depuis ne ma wole bolo ta ka ba ma lo fe wa ngan to ko sore da bain ba tara ma blale ko rage mata oroshi ni joge ko rage be tara bi jaw yo kontra sore fenda era ka do ke ni ko rage ila fala je fola ke